sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Sisan ne wuli wagati ya David. David biga tile bɔ. Ne ma fɛ na ngoni ya mɛ ko Allah akbar fajiri ngi ka wuli ka wotoro ta ka taa dugu kɔnɔ ka taa nasɔngɔ ɲini i ka danga diya nege tɛ ne da kulo bɛ ne na. Han? Ne ma fɛ na ngoni tira i ni kɔrɔmuso balo fu la ten. Aw tere jugu malangolo aw de tere de aw fana ba faga. K'aw bɛ tila ka na ni aw fugar diya daminɛ a tɛ kolokolo ne na dɛ. Bita tɛmɛnen kɔfɛ David ni tile bɔra k'a sɔrɔ e dalen bɛ gilan sanfɛ. Han? Bɛɛ t'e ci ɲɛ kan. Fugarden. E bɛ kɛ mun den? Han? I sɔrɔ ka ni i sigi ne ɲɛna ko an sɔgɔma. E kan ka ne fɔ k'a sɔrɔ wari tɛ tɛgɛ kɔnɔ wa? N ka perese i sigilen na k'a sɔrɔ i ma taa wotoro ta ka taa nasɔngɔ ɲini ka na di yan. Ba taara den dangaden. N'aw tere aw fana ba faga aw tere tɛ se ka foyi kɛ ne na. Ni ye mun ye tan togo la? Ala bɔ ne ma denmisɛnnin sɔnja min bɛ ne na quoi han? Aw sɔnja bɛ ne na sa. Wala ni sanpere contrôle bɛ ne bolo n bɛ Ala deli Ala k'a jigin aw kan de. Dangaden ninnu. N ka perese n ka nasɔngɔ labɛn. Ite warde no mna ta fraxe san farmandina bi ko sele. Ah Safi. Ni ka warde mena ta fraxe sa. Ni ko est-ce que ko no hakene. Amin bela ne ka dara bi. Ni bolo ne ya fe na kunu wula fe mo malute no blo. Safi bini fagani sonjani ko. Maraka chokoroba mflanga kare kuna san keme. Nyame ko se na ka muso jini fatura mini di uma. Parce que ni bla jien fen fele munya. Ni ka to ka daraka bo e yira kuna ka daraka to buga dia itunya. Klira na so ite so koro. Sura fana ite se kan balu ola. Ale ala mataka mina no ko so ono fuwar de jole fle na nyere abi jole makale manyene. Halle ko ema min ta shufe 29 wala se ka buga ti sigi dala lala ni do yi ni jero e o wa se ka war dima. E desera ali ola. E bila ke mu dene bolo. Imagine me docteur so de takana ngai. Comme i teri fafa ki bafa. Itene ni no fa. Mais ça fi ni finga i kabu ha. Ni be sindaka. Ni impresira nga daraka la ku bana da maire. Nga yoro ko furo nga doshi. Mina no ko ka ko. Ha ka usulanto. Nye fi no ko mu boka bla. Nga soutien ni nga tafi fini jukoro tafi o. Ni impresira ko la ka so 11h sera. E mina no ko mi bala. Ta chini ko marbatiga. Tan olu shite problème mais ne wo wi al no kera mo yaw dieno ngata fraxe do sango kunu. Mais mi fiera. Ibe glomina mi temeto e kare ko mu bina ko aya di alamare. Mba préférer que ngamu ba do mo bota do glola kami. Ube ko ta do jouer na kami ko sanga di efwa de jolima. Nga pressé nga bara la be. Canada banamare. Har nasru bini mile kasanye la 14h kata kibaru filiga kati dani ma parama kaslo kata la harata kala. Be te ci nyaga. Ba tara di tireju.
Severo, eterei bafa. Ah, hey. Avec tout dit. Ne ko kiti ki bafa. Ne ko kiti ki fafa. Eni doke aw de terima to ne chekene kene boran ko. Kam bla filiala. Kile kan tere dire dem sen fitini nyemu kawla. O kibi ni joki bo tiri jugu de don la kene ga suyano. No de finyana tanki be ba tani ka dabara de. Mina no ni impresera la. Wa ali geku wenne ni ya taka datu ni ko fe ha bi kungu tuni jina benana ti lima bogi be ko jege kene ika fuma tu e be ni do tiri jugu mo harda ne suran tere e be che fa ka kla ni joki be tiri jugu de kashi kene la ni accident kere e baga sake ne ka mbola ataku ni che ko kla kana ni toro ka damu ate mogo ni ate puru ni ate puru para puru ni eni dogoni be dadawla yano nga pele singa mina no gola no ya sɔrɔ ne fa ne ba kun bɛ balule e filɛ ka ni min kɛ ne e kun tɛ nin kan na ala k'an bɛɛ mansaw mɛn
fini de mun bi mo ni kuma be fo yana wo te fana yoro no woni ta te fana yoro no woni ta et David il est depuis heure jumé David na ne fo ngaka tanda so ngini ngara il est 10h passé le ma David yana lui tout ça cité hein mais na la sona ma David bi Comme il y a des clés, ça va. On est là. Ne tu es blachi là, tu me Ne t'aura autour de nous toucher. Ne qui m'en donnera le sang. Il faut. Quoi que me voit. Il devait dire barka banakoui. Il y a un camion au bouchi, il a fait le villa, et le bois à Kenama, il y a un million de massama. Et le taille c'est gana. On est à tourner à fond. Ni man oublie qui est pas comme ça, qui est pas comme nous. Attends, ni nous sommes menés à savoir des mecs qui fait où. Et on sait ma trafarachi pour le dernier dé. T'es pas la moyen de voir que les gars, nous voyons que les maçonniers, c'est là qu'on a soigné. Mais faut voir la radula. Ni à fond. Bizai ni à fond. Ni à fond, j'arrive à la table, nous sommes là, t'as un aïe. Attends, allez, tiens, danga di fana tiandi demsen mun kera ni bolo problème ni te nga bom na taka walti bom wan te se ni mena ka sori mana ni wakile wallahi dina ko ni ba fa ta Allah na mi David, comment les matas par la dia? Ne t'aura rien, non. Ne autour de nous toucher, non, ni somari. Keme, et le baron n'enjenge pas tenter la keme m'nebu. Amboro korofoli era la sang. Autant à Mantafa Wagalina. Ne sait pas si vous Et Wakilim Befene? Et Safi. On s'est ôté une blême. Maman nous a savali. Au droit d'une coin froid. Allah comme climat ka kosebe ni tari mun na sai ke bi gardi soro an ni pura ka faina sana woni magane nga ka dereme mu wande ngam ta fura sesa masami ay amaso o je ka fuiti na mami foni ma fo ka ne daga farga tunina Ma fura kan fana ndo kinana. Me fɛn mun dun an t'o sɔrɔ bilen ne yɛrɛ fɛ n ko tani bɛna a tɛgɛ don an kɔrɔ cogoya min na a tɛ ka se k'o kɛ ne yɛrɛ la an ka nin ko de y'ala ma a bɛ ɲɛnabɔ ni ala sɔnna ma taa ɲɛ ni tile ka ba y'a mɛn surtout i bɛ tani ka ko dɔn n'a ye décision ta tant que n'o ma kɛ a tɛna kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye n'a yɛrɛ ta tɛ ala ka sugu ja i kan bɛ ne yɛrɛ bɛ don so kɔnɔ ne bɛna i jɔ ne minɛ i k'o bila i m'a fɔ ko e man kɛnɛ dɛ David a kɛ yen nɔ ayi ne minɛ e yɛrɛ ma 1000 yɛrɛ sɔrɔ i bɛ ka tila k'o kɛmɛ di ne ma ni tani nana kuma dun e k'a minɛ a ka ca ala fɛ ne man jigi tigɛ ala la ne dalen b'a la ne b'a sɔrɔ sabula dusu bɛ nɔgɔ merci a diyara yɛrɛ n bɛ nin dogo se n'a y'o ye n bolo a bɛ nin fɛnɛ minɛ na kana to a ka yɛrɛ k'an bɛn ala ka sugu ja